Balima Anakuma, très urgent. Balima bien jeudi 27 novembre 2025. Malion, Aywa, ko jatike wale mogo chaman ba de armelemba bora Mauritanie kadou. Udura Mali dugu jumena amela dugu toko fana awamba deli Mali armée fait. Aye ni vidéo kolongolo Mali surasi bela jelenga vidéo na mais c'est très important. Anya foyana ngo Mali ka kelen mahal dam ne folo. Mega kuma min foyana mbana prévu bede ira wala sanno. Segu dugu do be no ko jangani wala jingani wareba wala ko jingani wareba segu dugu do be ko jingani wareba wala jingani wareba o dugu yoro la ko jatke wale mogo de batke baba côté woro do la bele ba côté don fana la donc kataka uka dugu were fana bo oro fanfela la uba fuma ko benge bugu ni jingani wareba oro chemachela ko do be ko jatke wale mogo ye ko teke ka bo Mauritanie côté la ko ka do Mali kono u chama badene na de u ka araf ku chama badene na awa kube kata système satellitaire de fana monter segu mara yoro do la u be ka antenne do yele sanfela la bon ne information mi fana soro ko drone no be ka commencer ka duma bi u be ka drone de ta ka di mogo numa bi ntara na ye kuma infamia ou bien drone dum agdala Francis chef d'état-major de la ka kumani fo français ka chef d'état-major to borangono o che de la ka fo ko ka kube ka drone mu utiliser Ukraine ko munu be Sahel la ko lubo ci ko don angene renforce ay information soro ko amangini armée fait ay taga segu dugu do be no u ba fo dugu ma ko jingani wareba abeto oni benge bugu jingani wareba ani benge bugu che fanfela la ko u baden de be kana u be ka bo Mauritanie de ka do Mali kono de ka aranfor baden de be ka bo Mauritanie u yoro mine u be ka aranfor de blaka tayi uni marfaw ani comment on appelle la électronique fait de bubulo antenne fait kandu ku be ka yele yiri sanfela u la ko ka antenne do monter u sanfela nuna ne ken information dranema atiki ka vocal be akoko ngana ka vocaliser kabe sra aka vi ke chukula mado be ba dugula de were de ne segu tungara wole depuis kunu be kan wole nguku jomenga aradaru Congo folo kalaje mogo saba fo ka se mogo nanima uye wole kanga fo Mali armée ngena ko Mali armée ki sienfa rapidement ko kata jingani wore bala segu dugu be ko jingani wore ba ani benge bugu ani jingani wore ba ani benge bugu ko mogo nbende ku chaman ba de bora Mauritanie kadu ube entraînement kera kulu sanfela oro mumbe kata bele ko fenger la ku be u dagane ne ba oro la u finembe ba fuko charbon ku chaman ba de kenbe kadu Mali kono bi angane ni information de soro anyo de foangena ani munu be kala o wakati kelen fana français ka media be kata bo ko les scénarios syriens ko de be ka préparer Mali ijugu na ye kuma fo adjachimine de français ka media be ka boka taka kuma fo sanno ko scénario syrien ko le be ka préparer Mali koro jumengi ka jatike wale mogoro ta ko ke président Mali kono odu ka plani ni Mali mungeni ni Mali autorité mogo sigilen do ay wula ka jo maka tien de fana de al ni strosu be se ka taka jingani wereba la kata jingani wereba la mbe ka kuma fo romina segu mara wo joila mara wo kay mara wo Mali on segu tunga na fayna nunu bonne le be Mali kono bi kontelita bambi we Mali u bonne be Mali fambe ali kuru ya bisi do détourner kataka noyi u be ka cheya de ko ton na ya ski Bamako koron cardona na ya ski Bamako fiman kay jema mai toto tire nana tire toto abore Bamako kono na Mali dante Bamako de nyabala u kontane be ko karibiran be Bamako kono amba foko alhamdulillah me Mali dante Bamako kelingi chama me ka Mali de image ke Bamako yi ni ko jatike wale moko ko attaque be ka ke ba foko ko Bamako ko ça va si ça va à Bamako ça veut dire que ça va au Mali o de mentalité be malien chama kungulu la Mali te Bamako kelingi ni Bamako ko be la fiela ni segu ko te la fiela o zero di ni Bamako be la fiela ni Kaika te la fiela o zero di
an bɛɛ ka laɲini ye mun ye solution ka sɔrɔ Mali ka bɔ nin kɔnɔ jatigɛ wale mɔgɔ bɛ ka baara min kɛ nin a ne yɛrɛ segu tungara bɛ ka commencer ka a bɛ ka ne yɛrɛ siran ne y'o sigi k'a bolo fila courage u b'an ka jamana bɛɛ kɛ u y'an ka jamana fan bɛɛ kɛ jadisi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna dugula mɔgɔ bɛ ka commencer ka kuma dɛ je pense que n delila ka nin yira o la an ka janga lamɛn voilà a ye lamɛn je pense que ngeni ranga kuno video la ou be fambe ou bonen be ba fuko tika ou cherlen be fambe di ne kan be kuma be solution di solution e munye Mali surasu o ka simi ko ita genga boy wallahi solution flatée parce que solution kelen be bi o ka simi gende muna ngo ko asimi gen asimi tena Mali on fara nyonga asimi kelen tena seka kelen ke Amina keleme asimina bi o ye batulu di musoko ni surasu be musoko de la Bamako kono wallahi te kelala ni ala che awana ya sigi fem beninga jana teke che na ya sigi dono be kala o che ka Bamako dafe me ka chende fana de u ye siri mina tandi parce que en fendo bala ka jugude ibe ni fo quoi avec kado kono et puis ni dobe ni aturu masoluma on te kuma quoi parce que ça va changer mais aya la Mali be choko minabi ou ye bisi contre de détourner kunu ni mo nu demele ni do yana kaski kule la dogodo ah oui ante Mali te binde Mali be binga temeninka Mali bine me foka kolongolo ambe feka Mali la wuli sinon Mali bine nungui oh ja fana ko Mali mabi Mali bine amena Mali bine foka kolongolo ambe feka Mali la wuli kala sigidi kuma ere bamananga de folen fleni Mali bina foka kolongolo nduguma ma ambeka ala deli memu fo nyana ala be benga ninge don wallahi Mali ka jaka teme Dubai ka kadine segu tungarai et puis ne be kuma gele fo Mali nyana Mali te fanta jamana yi kele feve be Mali no fe bi parce que Mali dugukolo wallahi ala e baraka do Mali dugukolo la Mali on fe me Mali kono ate Dubai fe me Mali kono billahi Mali dugukolo ni Mali dugukolo jugoro fon krak mais alni bina jaran be boy ka Mali dugukolo ta ka di asimi ma ba be di sunguru bawma ora to cheka ta ka boy quoi wallahi Mali ni ya fa na ngo Mali sanu dron o bi se ka Mali kuran ko ngena ba be dala u ye sanu woro ya tlaw ngonche anga jamana fle ne bi jatike wale u sigi Bamako nyogon kelawla mugo kelawla afle ne jatike wale mugo karaka Mali fambe fabi 2022 on est comme marfata ka nunu yoro nyini Allah mona donana du sultan de be ka Mali marabi billahi ta'ala propagandisu kuta ku ngalontega ula non tout va bien et puis sikaso anga sorasi chama badi de fakara sikaso maintenant dal a image ou maintenant image ro la de wallahi billahi waldo ni be ka faka dungudu wala do fana u den su kasibi masa nunu ni be ka gêner kan quoi c'est est-ce que abado ko jamana be ka ta asimika erreur kolon dembolo mo juli be ka sanin ko la Allah nan be ku bolo be nyogon bolo che ni chama ku be kisisa Allah Mali o nyele wallahi billahi Mali problème asimidi mo muso de reflect a desu kasi siga sobi wallahi nga sorati chama fakara siga so ni ala che nyaaye pasi doka ko armée be ka artisaji ke mun kara kana yi net ima diri pate ka kuma kan u ka virement nu tarabla ko siga so ko armée be ka farapu sugu bege ay armée ka kuma kan ay ta mo kon nga pasi sa fe mun kara ay video be u ye mun kayana a video bu ka pasi u kan o do ko sa galon te ka dabla galon te ka te blew aba ane munu be kala olu yere fana video manu de koyi olu yere ba filmer choko mina fa olu ba filmer de u
n'a ko chingi chango drobe image bo ka iraula sosol tala donc nan se ka na me deme ka nga ke chien ka nga bon kalun kan ko ne wo refo benyana wallahi mo nu garan forbe ka bo jien selege nani bela aran forbe ka bo Algérie ka do Mali kono aran forbe ka bo Mauritanie ka do Mali kono o wani personne naka ni Mali so comme ils sont en train de somaliser le Mali mais confident do sigilembe o te ka ye quoi bolo bolo tout va bien o be tigere fon don ni fon o ta do mu yere bi sina ils savent pas que anga jamana de be ka minana est-ce que awba kalama comme bina jaraka mo nu ima état jeune Afrique ça fait France ko le scénario syria France forotora ko subaba mais ibado miato magate mine sugo busu worola France be ka mufo France kelente de autant bele be fe ka je ka ma ka bina tero do ta ko ke Mali président ne kuma informer sigaka o de be ka préparer wallahi ala kanake ne ga nta fakake ma simi ne be fe ka no ga bulu de ma yini Mali soro su fa simi nga boy na ma nga boy mo ne ban fa wallahi ni che yan fa kuyi ame video blanc Malien mun be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka warci no be Senweb application télécharger na Senweb application télécharger abene ka corporate mode urgent 10 be no ya reta ko fa baga banque information be du aw somo be Mali Sénégal Korbar Cameroun abul ko orange ni to to mo 40 ga na warci mo ba so orange mo na sur place warci go fala to to magale sara warci go fala na sabana bada 1,99 €, c'est 2 € que me fladro au de kundo akambe ciao ciao.